Flabagaw folni tan be ga ta aw kelengele na bela jeni nyoro ni wakati na mali kuna foni point to tv de do ali sisano ame ko fle kenana ni ko fle ko kuma me abato hakili be jigi anga korolona lawale manfiya tabiya ko me chugodi bi tabe chugodi am saka sege anga korolo ma chugodi am saka anga korolo ta ku do valeur la chugodi wono ye ku ta ku bla bala kadaka ni a korolo bla sara kemena an keleno ko min to an ko fe abe bi shegi nyombo o bi shegi yalma aw manga ta ka dobo la ko fara kura kama yala sa sininya sigi o se ka sabati chugo ya mina bi ko fla kene an wala kan tama ani ma do mi nyoga kera fe anamna je ka nyogo masala haramade ya tabulo la korolen ko kuma wala keren keren yala dun finu chugo ya ka fa munu ba bolo ya no meni dai mentigi dai ame kuma barate wala no kera awne ne ana kuna funia jaman soro malma ke ni nyakuma ko di bashitila ebe se ka yera fanye to ni jamu to jibi jamu tolo jibi tolo ka bo yoro jumen keren yala jibi tolo ka bo bayangala tabarikala jibi anana ife ambi ame fe ka do kunungo anga don finu na fami tumbula bi taw be chugo da ambulo yala akaya anga segin kunu mawa wala akaya anga kunu taka fara ambulo kani jamga si kunyoyi okuma na wula ka sima ka butiki kono anya bala bogolaw ne bi ebulo ya no bogolaw no ubara be chugo da ebulo manya na anga korolin no ye bogolan we wa bogolan doronte sangora bula no ye yiru lawale la an yero sira ka munu bla no sira ka fenya don fini kunda yoro masirili kunda o ye bogolan na nga yiru daminga folo lawali la yana anga tubabu yere ye nyana foka ta fo tubabu ka nanu ka fonwe an yere ka son ko ye ka do an tuba anga korolen de do wanga korolen no ye bogolan ye atube do farafina fambe mali doronte farafina fambe kadaminga ala de o doni andama nan sira ka agla wa nyina ngulu croix no ye to abutai chinois uta l'américain uta ama foko kwa ngabla mo ibi dambe tuibu ni se ka mo retata afra itaka ni tato ipo tatlala ila ka to nulu dontai na fora ko munu ya glan ka koro ulu be ka tunu alama abeke kudo ya ambu abekele donc ne be min ni ko ni mo fe nga koro lu nga akli to ala ama fo mo ko ni kana fen kurata ni fen kurata mi ti ka fen yere iba nyini mi kan ala ibota mo to abu bo de ke utu tabla wa oba anta nyanyini mi ka duye mi buka koke ka kodla umbe ota la fara utauka mo an yere bulu fana on kan ga ketini amante ka nyina korolon ko mo amante ka ke bulu ko fe ne ka kuma ya aywa jibi o jaranye anya bala bola chamambe ife ano fenwero fana be ano munu te bola we
a bɛ n'a fɔ fini ninnu bɛ ka moderniser dɔɔni fɔlɔ fɔlɔ a tun bɛ dilan cogo min na ani sisan dilan cogoyaw a bɛɛ ye kelen ye yan fɔlɔ fɔlɔ dilan cogoya ani sisan taw danfara dɔ b'u la danfara b'u la yɔrɔ min ka da min kan fɔlɔ baaraw a tun bɛ sumaya mɔgɔw bolo ka da min kan u tun t'a kɛ wagati bɛɛ bon u tun t'a kɛ fana k'a fɔ ko wariko bibi in na diɲɛ yɛrɛ bɛ ka taa cogo min na diɲɛ ka teli cogoya min na mɔgɔw y'a ɲɛɲini yaasa a ka teliya u fana bolo donc fɔlɔ dilancogo ni sisan dilancogo tɛ kelen danfara b'u la ka da min kan fana danfara mun b'u la fɔlɔ dilanbagaw u tun bɛ dilanli kɛ fɛn dɔw la i bɛ taa sɔrɔ dɔgɔkun kelen bibi in na tile 2 kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ a banna o b'a la o bɛɛ b'a la o bɛɛ b'a la parce que yɔrɔ min de don dessin ninnu bɔcogo fɔlɔ mɔgɔw tun b'a dilan ni i bɛ taa sɔrɔ min ye u b'a dilan ni bolo ye k'a sɔrɔ a bɛ sumayaw bolo bibi in na hali n'u b'a dilan ni bolo ye u b'a ɲini ka fɛn wɛrɛw ta k'a da ka a muli lateliya pour que a ka se ka teliya ka da min kan mɔgɔw mako b'a la k'a caya ka tɛmɛ fɔlɔw kan kana lajɛ ten mɔgɔlan n bɛ se k'a fɔ a dɔnnen don bi kosɛbɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ wagati tɛmɛlenw kan ka da min kan mɔgɔ caman bɛ yen bibi na hali u ka kɔɲɔw na u ka uniforme u b'a ɲini ka na mɔgɔlan san hali n'u b'a ɲagami fini wɛrɛ la dɔw b'a gansanw san k'a don k'a kɛ uniforme ye donc yarɔ fɔlɔ a tun bɛ kɛ lawale la mais wagati kɛra a tununa ka na kɛ tubabuw dɔrɔn ta ye n'o tɛ dɔw b'u ka kɔɲɔ kɛ i bɛ taa sɔrɔ u tɛ taa tubabu robe de mariée san u bɛ bɔgɔlan san k'a kala cɛ b'o kala muso b'o kala u b'a bɛn u yɛrɛ ma a don o bɛ ka kɛ sa mɛnɛ o yɛrɛ fana a ka nɔgɔ yɛrɛ fana ni ko k'a fɔ yɔrɔ dɔw fan fɛ ka tɛmɛ tubabuw ta kan parce que tubabuw ta i bɛ taa bibi na k'i bɛ t'i bolo ɲɛsin robe de mariée kelen ma miliyɔn bɛ fɔ a dɔw la 100 bɛ fɔ a dɔw la 30 bɛ fɔ a dɔw la mais an bɛ yɔrɔ min na bi ko bɔgɔlan muso a kala o a mana kala cogo o cogo i tɛna na 50 don a la wa n'i y'a san ka kala fana n'a ɲɛna i bolo n'i y'o kɛ k'i ka kɔɲɔ kɛ kɔɲɔ mana tɛmɛ i bɛ se ka don o kɔfɛ i ka fini ta ye i ka fini ta donc ne yɛrɛ bolo kɔni an ka lajɛ ka segin an ka kɔrɔlen dɔw la yaasa an ka kɔrɔlenw bɛ kana tunu an na o diyara an ye kosɛbɛ Jibi aw ka bɔgɔlan ninnu aw b'u sɔrɔ cogo di aw yɛrɛ de b'a dilan wa ou bien mɔgɔw de bɛ yen minnu b'a dilan n'aw b'a san ne ka bɔgɔlan sɔrɔ cogo ne yɛrɛ t'a dilan mɔgɔ de bɛ n bolo minnu b'a dilan ma ne n'u bila ɲɔgɔn bolo c'est ne bɛ bɔgɔlan ko in na a bɛ fɛn o fɛn san 20 ni kɔ a b'a la donc ne ni mɔgɔw de bɛ baara la ɲɔgɔn bolo ni u b'a dilan n ye wa hali ni mɔgɔw nana commande ɲini n fɛ n t'a di olu ma u b'a dilan ka diya ayiwa Jibi i ko k'i b'a la ko fɛn fɛn ye san 20 a b'a bɔ baara in est-ce que gɛlɛya b'a la gɛlɛya dɔɔni b'a la baara fɛn o fɛn bɛ yen nɔgɔya b'a la gɛlɛya bɛ sɔrɔ a gɛlɛya ye min ye a dilan wagatiw la gɛlɛya min b'a la o ye samiya wagati san ka baara in bɔgɔlan bɛ dilan ni an ka fɛnw de ye t'a sɔrɔ produit chimique tɛ min b'a a ko teliya ka se yɔrɔ dɔw la a bɛ dilan ni bɔgɔ ye bɔgɔ ni galama o yɛrɛ de y'a base fɔlɔ-fɔlɔ ye bɔgɔ kelen kelen ni galama galama fana bɛɛ b'a dɔn donc a bɛ dilan n'o de ye wa samiya fɛ a ma nɔgɔ ka da min kan a doku dama dɔ bɛ kɛ fo tile ka ja i bɛ tila k'a doku kura ye tugun doli ko 3 walama 4 b'o kɛ
n'i y'a don a ɲigi o ɲigi fo a ka ja laja tile fɛ fɔlɔ yanni ka tila ka don kura wɛrɛ kɛ yaasa a ka ja bon samiya fɛ ni san bɛ na ka caya a dɔw la baara bɛ gɛlɛya bon client ta fan fɛ fana n bɛ se k'a fɔ kabiri bana in de nana ko tiɲɛna dɔɔnin k'an koron ka di ɲɔgɔn ma a ko gɛlɛyara dɛ n'o tɛ wagati kɛra a tun ka fisa kosɛbɛ kabiri kɛlɛ in yɛrɛ daminɛna o bɛɛ m'a to o si m'a to ko bɔgɔlan sanni ka dabila anw fɛ mais bana in de nalen sa ka yɔrɔw datugu ta ka avion jɔ ta n'anw yɛrɛ tɛ sɔrɔla bilen ten o fana gɛlɛya b'an kan nin wagati in na Jibi fini a sanni farafinw de ka ca k'a san wa tulobilenw de ka ca k'a san bon bibi na a bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ka da min kan farafinw tun t'a san kosɛbɛ fɔlɔ mais bibi na kɔni n bɛ se k'a fɔ tubabu ninnu b'a san a bɛ se ka kɛ bibi na tubabu tɛ yen ten ka se o ma mais yanni bana in ka na n'i ye tubabu jɔ ka farafin jɔ i bɛ taa sɔrɔ tubabu 60 b'a san yɔrɔ o yɔrɔ farafin ta bɛ kɛ 40 mais bon a bɛ taa ni ɲɔgɔn ye dessin minnu bɛ kɛ fini ninnu na aw yɛrɛ de b'aw sigi ka miiri dessinw na wa walima ni dessin ninnu tun bɛ ka kɔrɔ de dessin caman bɛ a tun bɛ ka kɔrɔ a bɛ se ka kɛ kuraw dilanna ka fara a kan caman kɔni bɛ yen a tun bɛ ka kɔrɔ ka da min kan fini ninnu caman sɔrɔ n'i ma ci wara sɔrɔ a sanfɛ i bɛ balani sɔrɔ a dɔw kan walima i bɛ kolikisɛ dusɛnɛ sɔrɔ a dɔw kan yarɔ nin bɛɛ tun bɛ yen ka sɔrɔ bi tɛ i ci wara fara balani fara dununba ninnu bɛɛ kan nin bɛɛ tun bɛ yen dessin caman bɛ yen depuis bi tɛ a tun bɛ dilan a la a bɛ se ka kɛ kura dɔw de farala kan min tɛ kɔrɔlen Jibi fini ninnu a bɛɛ n'a prix de don wa ou bien a bɛɛ bɛ feere sɔngɔ kelen na fini ninnu a bɛɛ n'a prix n'i ye min ta o prix bɛ f'i ye ayiwa aw ka sigiyɔrɔ in na yan nɔ marché ko bɛ cogo di anw ka sigiyɔrɔ in na marché a ka fisa ka da i yɛrɛ ɲɛ b'a la magasin kelen tɛ fila tɛ saba tɛ an caman de bɛ ɲɔgɔn kan bon n bɛ se k'a fɔ bamakɔ bɔgɔlan mɔgɔw ka bɔgɔlan feere yɔrɔ yɛrɛ dɔ bamakɔ caman bɛ yen ni yan tɛ o tɛ yɔrɔ wɛrɛ dɔn bi ma y'an bila bɔgɔlanko la kabiri mɔgɔw yɛrɛ ma bɔgɔlan dɔn ka se o ma ni n ko ma dɔn ka se o ma se ka kɛ i b'a kuma mɛn mais i t'a sɔrɔ fɔlɔ mɔgɔw an ka farafin ka sira tun tɛ bɔgɔlan na tubabu dɔrɔn de tun b'a san wagati wa wagati fana tubabuko fana tun ka di ka ca u bɛ na jamana kɔnɔ ko caman kɛlɛ tɛ nord la ka se o ma minɛniba tun tɛ yen donc depuis o wagati anw bɛ yan bɔgɔlan feere yɛrɛ tun dɔnna ni yan de ye kosɛbɛ mais taalen ɲɛfɛ mɔgɔ caman nana don a la bibi na i tɛmɛtɔ hali sirada dɔw la i bɛ mɔgɔw sɔrɔ minnu bɛ ka bɔgɔlan feere mɔgɔ caman donna a na min tɛ yan dɔrɔn ye ala ka sabu ɲuman kɛ ko garisɛgɛ ɲumantigi de bɛ taa ji feere bada la sanni bɛ k'a bolo komi ko fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ an bɛ wuli an b'an senna yaala bitigi kɔnɔna na k'a lajɛ fɛn wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ i ka i da don olu la ka dɔɔnin f'an ye awɔ a taga gɛrɛ la sama mali bon nin bɛɛ bɛ so pari misalila ninnu dɔw feereli anw fɛ yan tɛ tɛmɛ 600 800 kan i bɛ se k'a san k'a sigi i ka so bife sanfɛ b'i ka so pari ka sɔrɔ a ma kɛ ni wariba bɔ ye tubabuw bɛ na u bɛ n'i san ka caya dɔwɛrɛ tɛ u bɛ t'u ka so de pari n'o tɛ u tɛ taa kɛ fɛn wɛrɛ ye bon caman bɛ yen u bɛ taa tubabu fɛnw de san ka n'u ka so pari da gɛlɛnbaw la ka sɔrɔ an yɛrɛ ta bɔ an yɛrɛ fɛ yan nɔ i bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la
da ɲɔgɔn na n'a jɛra i bɛ se ka sigi télé sanfɛ a bɛ yɔrɔ pari i b'a sigi buffet sanfɛ armoire sanfɛ a bɛ yɔrɔ pari o fɛn wɛrɛw ye nin de ye. Jibi an b'an ɲɛ bila ka taa yan fɛ muso filɛ susuli la yɔrɔ min n'an ka wuli muso filɛ susuli la yan ni hakilina bɛ sɔrɔ cogo di? Ni hakilina tɛ sɔrɔ cogoya wɛrɛ la anw ka dugu yɛrɛ n'i ko k'a fɔ anw ka dugu n'a burusu kɔnɔna na fo ka taa fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi i bɛ taa sɔrɔ caman bɛ yen u bɛ nin cogoya de la u ka danbe b'u la u m'aw ka kɔrɔlenw bila wa i bɛ taa sɔrɔ sow yɛrɛ ni fɛnw sigicogo bɛ nin cogo kelen de la dugu filɛ muso bɛ susuli la i bɛ taa sɔrɔ bɔgɔlafili de b'u la cɛkɔrɔba yɛrɛ fana filɛ ka bɔ foro la ka na muso bɛ tobili la dugu yɛrɛ sigili an kɛlen bɛ k'olu images de ta k'a dɛsɛ i bɛ se ka nin encadrer yɛrɛ k'a bila i ka so kɔnɔ a bɛ yɔrɔ bali k'a sɔrɔ a ma kɛ ni wariba bɔ ye n'a y'a bɔ ye nin ye denmisɛnninw n'u ka ji kan n'i y'a lajɛ dɔrɔn i yɛrɛ ɲɛ bɛ dugu yɛrɛ sigicogo la i b'a bɔ nin ye scène de village de ye dugu sigili dɔ an b'o imaginer olu de dessin ta a bɛ kɛ yɔrɔ parina a bɛ kɛ sokɔnɔna parina ye. maa ɲɛ bɛ sigilan dɔ la. sigilan nin bɛɛ y'an ka kɔrɔlenw ye. nin kɔni nin y'an ka kɔrɔlenw ye. i b'a bɔ ɲɔgɔn na i bɛ se ka voyager n'a ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye. foyi. denmisɛnnin bɛ sigi a kan cogoya min na mɔgɔkɔrɔba bɛ sigi a kan a tɛ kari a tɛ foyi. a banna. kumabaw bɛ yen se k'i to a kɔnɔ a yirala yɛrɛ k'a fɔ ko nin ka fisa mɔgɔ sigili ma i kɔ bɛ lafiya i bɛ to a kɔnɔ a kumaba yɛrɛ tuma dɔ la i sɛgɛn kojugu n'i b'a kɔnɔ dɔrɔn i bɛ sunɔgɔ ka sɔrɔ i ma bɔ a kɔnɔ. ok an bɛ taa kɛnɛma sisan an ɲɛ bɛ banfula dɔ la yan nɔ nin ye banfula kɔrɔ ye. banfula kɔrɔ fɔlɔ an ka banfulaw a bɛ fɔ nin ma dɔw b'a fɔ a ma banfula dɔw b'a fɔ a ma dibiri mais fulaw dɔrɔn ta tun tɛ presque ka da min kan bɛɛ tun b'a dun i fulaw i bamananw i dɔgɔnɔw bɛɛ tun b'a dun tile mana farinya wagati min na caman tun b'a dun o de la sɛnɛ na k'i to sɛnɛ na n'a b'i kunna a bɛ suman d'i ma i sɛgɛnnen a bɛ lafiya. nin y'an ka fɔlɔ bafulaw ye nin y'an ka finimugu yɛrɛ ye an bɛ bɔgɔlan caman dilan ni min ye nin y'an ka finimugu ye an bɛ bɔgɔlan caman dilan ni min ye n'an y'a kala ɲɔgɔn na a bɛ kɛ tafew ye a bɛ kɛ tableau ye. nin ye an yɛrɛ ka kɔɔri paratalen ka gese da k'a da nin y'a yɛrɛ de ye a bamanan fini a dalen de ye a banna tiɲɛ na kɔrɔlenw bɛ yan nɔ kɔnɔ dɔw fana bɛ yan fɛ. kɔnɔw fana bɛ yen o de y'a to ko fɛn wɛrɛ caman bɛ yen ni an ka kɔnɔw de ye wa a bɛ musow b'u masiri n'a ye depuis bi tɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni wariba bɔ ye nka nin y'an yɛrɛ ka kɔnɔw ye i yɛrɛ ɲɛ b'u la cogo min na nin bɛɛ ye kɔnɔw ye ka taa fɛ nin bɛɛ fana ye yiriw ye ciwara b'u la mali b'a la zirafu b'a la nin bɛɛ bɛ sokɔnɔna pari. mais ni banfula ni a donni tun ka ca jɔnniw de fɛ fɔlɔ. ni banfulaw fɔlɔ n'i ko k'a fɔ mɔgɔkɔrɔbaw de tun b'a dɔn ka caya hali sisan maintenant jeunes denmisɛnninw olu de tun bɛ nin de ka caya mɔgɔkɔrɔbaw de ta tun ye nin de ka caya. mais couleur ma minnu filɛ nin ye. couleur ma min bɔn i bɛ taa sɔrɔ jɛman ka di dɔw ye finman ka di dɔw ye maintenant multicolore ka di dɔ ye bon an ka donsow de tun bɛ nin de ka caya. hali bibi na donsow de bɛ nin don ka caya. donsow de bɛ nin don ka caya mais dɔw bɛ bɛɛjɛ de ye ninnu ye bɛɛjɛ de ye ninnu ye. ayiwa
ɔ duloki minnu dulonnen filɛ nin fɛnɛ kosɛbɛ nin duloki fɛn o fɛn filɛ nin ye nin bɛɛ donna lawale la fo k'a minɛ o la fo an bɛ yɔrɔ min na bi a jamujanw filɛ a surumanw filɛ an bɛ yɔrɔ min na hali sisan caman bɛna san tan k'a don soirée traditionnelle bɛ kɛ mɔgɔ caman bɛna san k'a don bon k'a sɔrɔ hali soirée traditionnelle tɛ mɔgɔw b'a san tuma kelen kelen k'a don hali ne yɛrɛ tuma dɔ la n bɛ to k'an yɛrɛ bila a la aw nana sɔrɔ bi n t'a la nka n bɛ to k'a don tuma kelen kelen na fana mais ne ɲɛ bɛ kɛsiniw na ninnu fɛnɛ ninnu modernisera wa olu ye boîtes ye bon ni depuis lawale la nin bɛ yen k'an ka masirifɛnw bila a kɔnɔ i bɛ se ka kɔnɔ bila a kɔnɔna na voilà ni kɔnɔ kuru i b'a bila a kɔnɔna na i b'a datugu k'a sɔrɔ foyi kana s'a ma cogo min na n'a y'i diya i b'i ka bagi bɔ ka bolola bagi bɔ i bɛ se k'i ka fɛn caman mara a kɔnɔ quoi k'a sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye quoi i b'a o la i yɛrɛ kɔni b'a dɔn i ka nin kɔni nin bɛɛ maralen bɛ yɔrɔ dɔ la nin bɛ nin bila yɔrɔ in na i bɛ se k'a bila yɔrɔ dɔ la i yɛrɛ kɔni b'a dɔn n ka bagi bɛ yan n ka kɔnɔ bɛ yan wa n ka bugudɔrɛ a bɛ nin de kɔnɔ yan yɔrɔ in na donc ale fɛnɛ modèle caman bɛ yan a fitinin bɛ yen dɔw fana bɛ yen min ka kuma ni nin bɛɛ ye n bɛ boîte ye fɛn maralanw de don a faamuyara mais ninnu minnu filɛ nin ninnu fɛnɛ ye soparilanw ye nin bɛɛ ye soparilan de ye nin bɛɛ i m'a ye dulonyɔrɔw b'u la i b'a san i bɛ se k'a dulon koko la tan nin bɛɛ ye soparilanw de a tɛ mɔgɔ lasiran bon a tɛ mɔgɔ lasiran sirandi kɔni n'i y'a ye nin lasiran kɔni kɔrɔlen i b'a sɔrɔ hali ni foyi tɛ i bɛ siran n'a t'a la nin bɛɛ bɛ dulon so kɔnɔ an b'an cɛ nin bɛɛ bɛ dulon so kɔnɔ ayiwa nin bɛɛ bɛ so masiri sisan welewelekan jumɛn b'i bolo ka taa se maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma bon welewelekan min bɛ n bolo kɔni fɛn min de don ne bɛ n m'a fɔ ko an k'an ka kuraw bila dɛ mais an k'an kɔrɔlen fana an ka hakili to a la a ka di n ye maliyɛn fɛn o fɛn bɛ yen a mana kɛ cogo o cogo an ka kɔrɔlen dɔw ka k'i bolo a kɛra dileki fitinin a kɛra bɔgɔlan ye ten ka jamujan fara complet kelen kan walama fugulanin dɔw kan tuma dɔ la soirée traditionnelle bɛ se ka cun kan a bɛ fɔ ko a ka nana an ka fɛngɛ faso finiw ye bon i bɛ taa sɔrɔ a nɔgɔnin na n'a san yɔrɔ tɛ yen a tunna i kan a wari t'i bolo i bɛ taa sɔrɔ maralen min bɛ se k'a ta k'a don i bɛ taa bilankɔrɔɲɛ tigɛ kosɛbɛ ka da min kan fana an ka fɛn ninnu fana k'a fɔ ko i b'a to ko sanga ni wagati o fɛn tɛ i b'a don cogo o cogo hali ni wɔsiji fɛngɛn'a kan cogo o cogo a kasa tɛ bɔ parce que a dilannen don fɛn minnu na bɔgɔ ni galama kasa ko t'a la i bɛ se ka don ko kelen fila kɛ i b'a bɔ i b'a kuru i b'a bila yen san kelen kɔfɛ i b'a sɔrɔ a nɔ na ye a b'o cogoya kelen na ayiwa an ka baro b'a fɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la folikan laban min b'i bolo sisan nɔ ka foli kɛ i ka foli kɛ folikan laban min bɛ ne bolo ne kɔni n bɛ maliyɛnw bɛɛ fo k'aw ka teleso fo wa jamana ala ka basigi ala ka basigi ka da min kan jamana fɛn o fɛn bɛ yen kɛlɛ bɛ yen mankan bɛ yen o jamana ta man di ɲɛfɛ dɛ donc ne bɛ dugawu de kɛ an bɛ yɔrɔ min na fanga kura min sigilen bɛ ka wagatinin kɛ yaasa u ka se ka jamana basigi an ye ka président d'a ma min bɛ sigi jɛlenya kan ala ka a ta fanga d'u ma ala ka ta fanga d'u ma wa min bɛ na o kɔfɛ fana ala ka a ji d'u bolo yaasa an ka jamana in ka basigi hɛrɛ ni baden kɔnɔ. ayiwa o diyara an ye kosɛbɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an filɛbagaw ni kun y'an ye kɔfilɛ kɛnɛ kɔnɔ an y'a fɔ aw ɲɛna diɲɛ don o don an ka to an hakili la ko kɔrɔlen o de bɛ laban maa bangera ka fɛn min sɔrɔ yen nɔ n'i ma ɲɛ a bilali kɔ i bɛ dɔ de bila i bɛ dɔ ta kana sɔn a bɛɛ lajɛlen ka tilala ni y'an ye kɔfilɛ kɛnɛ kɔnɔ ni masa ye man ka jɔnya jɔ an na don n'a nataw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔfilɛ wɛrɛ kɛnɛ aw k'an bɛn